من الشيطان اللعين الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله. آمين. وعلى آله وصحبه. آمين. وبعد أستهل قولي ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري. آمين. ويسر لي أمري. آمين. وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. حيدرا. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمي تغيني على فيك بوشتان تورم. آمين. كاسينسيني على تو بركة ماي. ودو. كاسيني نماني على في أكاك كوتيكي كا. آمين. أكاك نيني فين كا. آمين. أكاك سروفين لا وسالين كا. آمين. أكاك أبكا. آمين. ودي محمد المصطفى. ودو. على كان نفني أبركة. آمين. آمين. Aye ni kanu ka sɔrɔ an ma ye an ma foto ye an ma ka video sɔrɔ an ma hala ka bukali sɔrɔ a lakale o fɛ ani sɛgɛsɛgɛliw fɛ an y'a ye ko hakika don siga t'o la an y'a kanu an bɛ ala deli ala kana to a yeli la o tun fana fiyewu yan nɔ ani yen fɛ ala k'o kɛra yan ka bɛɛ don kira mantura la ka fɔ ma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salami ye kisi a kɔrɔ la kɔrɔ dɔw don wala ka kisi kɛ an ye ala ka a dɔw minɛ an ma. Salamu ye foli fana ye foli min n'i y'a fɔ mɔgɔ tɛ yɛlɛ i la ko e sira min walima e tilenna min kan tɔ bɛɛ la ni ye foli kɛ ni e filila ɛri la dɔrɔn mɔgɔw bɛ yɛlɛ i la ka sɔrɔ i bɛ ka bonya i ye bonya de la so ma ni ko ani su sɔgɔmada fɛ u b'a fɔ k'e sira min ni ko ani tile su fɛ u b'a fɔ ko tilenna cogo nka ni ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ka daminɛ fajiri la fo ka taa se tile binni ma fo ka taa dugu jɛ tuguni o bɛ bɛn i siyɔrɔ tɛ dɔn i cogoya tɛ dɔn i ye foli kɛ. A bɛ fɔ k'a adressé cɛ ma cogo min na arabukan na i b'a fɔ k'a ɲɛsin muso ma o cogoya kelen na i ma fili a ti fɔ ko non ko n'i b'a muso fo i b'a fo tan nka n'i bɛ cɛ fo i b'a fo tan n'i bɛ mɔgɔ kelen fo i b'a fo tan n'i bɛ jama fo i b'a fo tan o ti ale la assalamu alaikum kɔrɔ ko ala ka kisi bɛ aw kan cɛ jama muso jama cɛ kelen walima muso kelen yɛlɛmani foyi t'a la an y'aw fo ni salamu ye salamu ye garanti de ni mɔgɔ min y'a fɔ mɔgɔ min bɛ siran i ɲɛ a kan ka hakili sigi sɔrɔ parce que a b'a fɔ ko nin foli ye silamɛya foli cogo de ye silamɛ kɔrɔ de ye ko mɔgɔ tɔw kisira ka bɔ mɔgɔ min da ni a bolo tɔɔrɔ ma donc ni mɔgɔ min sirannen don ni ye n'i ko assalamu alaikum a kan ka hakili sigi sɔrɔ n'i ka foli fana ye n bɛ ala deli ala ka basigi di an ka jamana ma ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenw na don minnu kan ka hakili jigin kan ka kɛ a la wa zakirhum bi ayamillahi donc ka hakili jigin kɛ ala ka donbaw la mais kuma kolo la tafsiritigiw bɛ selibaw ni seliciniw de fɔ a la nka i bɛ kuranɛ yɛrɛ bɛ a kɔrɔ fɔra nabilahi zakariya nabilahi zakariya ale yɛrɛ b'a fɔ a yɛrɛ ma kuranɛ ka fɔcogo la salamun ala de b'a fɔ a ma ko salamun alayhi yawma wilida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya zakariya ama yahaya Jean Baptiste yahaya a ko ala ka kisi bɛ yahaya kan a bangedon ani a sadon ani don min na a bɛna wuli k'a jɔ ala ɲɛkɔrɔ nabilahi isa kuranɛ b'a lakale o yɛrɛ y'a fɔ a yɛrɛ ma a denlama bamuna na tuma min na o y'a ɲininka a tilalen kuma na ko salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya a ko ala ka kisi bɛ ne isa kan n bangedon n sadon ni wulidon o kɔrɔ nin ye donba saba ye hadamaden ka ɲɛnɛmaya la mɔgɔ na don ti gansan ye i ka ɲɛnɛmaya la bari ŋana na don bɛ yen kodɔnnaw b'a den na don dɔn k'a dɔn a bɛ kɛ fɛn min ye sini don bangedon ye koba ye maa ka ɲɛnɛmaya la jateminɛkɛlaw bɛ jateminɛ k'a k'i laban dɔn n'a a ye
mɔgɔ sadon ye koba ye jango maa ɲuman sadon o ye dibi donnen ye k'a sɔrɔ tile bɛ 14 heures la walima 13 heures la majugu sadon ye seli ye hali n'o y'a sɔrɔ la a ti fɛti donna dɔ fɛ bari jama bɛ lafiya ni a ye maa bɛ wuli k'i jɔ ala ɲɛkɔrɔ don min na fana o y'a dama koba ye laban yɛrɛ la ala kɛra kuranɛ bɛ tila k'a fɔ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah a ye don ɲɛ boli ka ɲɛ sigi ka siran don ɲɛ ka jɔrɔ don ɲɛ don min na i bɛna segin ka taa ala ma donc sadon bɛɛ ko ka sadon ɲɛ sigi k'a labɛn donc bi an bɛ ka hommage rendre an ka sababu ye awɔ an ka sababu ka sababu ye n'o de ye ba madani ne yɛrɛ ba bi a tanti Fatumata ale burankɛ a b'a fɔ ma ko a burankɛ ne i y'ale ɲininka cogo cogo la kɛnɛ o kɛnɛ ka a bɛ to o kɔnɔ ka munumunu ka taa tamani fɔlɔ ka nana ye donc ba madani ale ka somasigi ala ma o san 50 de ye bi ye ka sabu kɛ 1976 ba madani soma yɛlɛmana o la le 26 février 1976 o bɛ na farafin kalo jate ma sɔfari kalo tile 25 1396 hijri a fatulen bɛ na o sɔfari n'o ye farafin kalo a b'a faamu ten o kalo filanan ni muharram bɔra sɔfari bɛ yen o tile 25 1396 le 26 février 1976 kɛɲɛna ni o de kabako bɛ o kalo in fana na o kalo in ye ahlubɛtiw ka kalo de u ka bageni kalo nka caman ka somayɛlɛma kalo do ahlubɛtiw ka tarikutigiw fɛ yen nɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam a fatura sɔfari kalo de kɔnɔ na tile 18 Imamul Hasan fatura sɔfari kalo kɔnɔ a tile 28 Ali Rida Musal Kezimu Karibu Tosi ale fatura sɔfari kalo de kɔnɔna na donc ni ko ninnu ti gansan ye ala b'a dɔn a b'a ka kow kɛ cogoya min na o y'a dama jateminɛw ye ba madani ka nin kɛnɛ in sigi n bɛ hakɛto ɲini ka sigi tariku kɔnɔna na bari kow kan ka sɛbɛn o kan ka dɔn walasa lakalew ka kɛ ɲɛ Bekayi Kulibali Jelibugu Bekayi ale de ye nin initiateur ye Bekayi Kulibali an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya d'a ma Jelibugu la mɔgɔ caman b'a dɔn a ye san caman de kɛ ka saraka bɔ a yɛrɛ la ka ŋaniya siri k'a fɔ cɛ min ye nin belebele in da an ma bari maaw ko fɛn b'a fofo nɔ ti kabako ye fofo baga de ye kabako fɛn ye Cheikh Ousmane Madani Haidara kuma dɔ la a bɛ comparaison kɛ ani a fa cɛ ba Madani ba Madani de ŋaniya kama wa a ka baara de kama wa ala ye Cheikh Ousmane Madani Haidara kɛ tan wa walima Serifu Madani Haidara ɲɔgɔnna de tɛ se ka di mɔgɔ ma fo ka labɛn ka kɛ ba Madani ɲɔgɔnna ye wa i n'a fɔ Isa n'a ba fana bɛ comparer cogo min na o fila in na yala Isa de ye Mariama sababu ye wa walima Mariama de ye Isa ka bonya sababu ye wa voilà i t'a dɔn ba Madani ale ye ŋaniya siri a kun b'a kɛ Arajaba kalo de kɔnɔ Arajaba kalo a bɛ jumasu dɔ ta kulalaw kalan bannen kɔfɛ a bɛ tobiliba kɛ n'a fɔra Kulibali ayiwa i y'a Kulibali bila n'a fɔra Kulibali k'a bɛ tobiliba kɛ ka na n'a ye ka na di gɛrɛbuw ma a bɛ tobiliba kɛ ka na n bɛ da ye a bɛ tobiliba kɛ a bɛ na n'a ye a b'a fɔ ni kulalaw kalan banna ayiwa dumuni bɛ yen nɔ gɛrɛbuw an b'an bolo don a la k'u ka dugawu kɛ ba Madani a ye min k'o la a bɛ san 5 bɔ san caman yɛrɛ ne yɛrɛ t'a san bɔ mais san 2006 o utu kalo la a bɛnna Arajaba ma 1427 hijira la o Arajaba la san 2006 a y'a laɲini
ko ka wajilu kɛ a la. Allahu akbar. Tariku ni maa min ye fɛn min kɛ a mana kɛ cogo o cogo an b'o ɲɛfɔ. Siga t'o la. Dirisa Kulubali. Nin bɛɛ b'a dɔn o de ye o sira don a kɔrɔ. Siga t'o la. Ka fɔ est-ce que an tɛ wajilu kɛ a la wa? A sɔnna o ma. Kosɛbɛ. A ko wajilu bɛ labɛn bɛ bɛn min ma. Naamu. Ko a bɛ jɔ o kɔrɔ ka fara tobili kan. Allahu akbar. Donc a tɛna kɛ dumuni dili dɔrɔn ye tulalaw kalan kɔfɛ. An ye wajilu fɔlɔ sigi a la. O kɛra. O de kɛra uti kalo le 3 août a kɛra jumasu dɔ fɛ jeudi dɔ le 3 août l'an 2006. Siga t'o la baba. O bɛnna arajaba kalo tile 9 ma. Naamu. Hijira san 1427. O don. Donc a wajilu fɔlɔ fɔlɔ ka kɛ Ba Madani tɔgɔ la furu kɔnɔ a kɛra arajaba kalo de la. Donc o kɛra Ba Madani fatulen san 30 fana. O kɔrɔ su in na ye o san 20 de fana ye. Ba Madani fatulen san 30 de wajilu kɛnɛ nana sigi a tɔgɔ la. A don na karamɔgɔ tun bɛ ɲɔnɔ o tɛ Bamakɔ yɛrɛ. An ye kɛnɛ nin sigi a kɔ k'a wasa fana. Donc o kelen in kɔfɛ an nana ye tiɲɛ don ale ye arajaba de bonya filɛ. Est-ce que ni ɲɔgɔnnaw la an tɛ Ba Madani yɛrɛ ka fatuli yɛrɛ date ɲini wa n'o bɛ se ka dɔn. Donc ka o ɲɛɲini k'a kɛ o don na wa. Donc karamɔgɔ yɛrɛ delila ka interview dɔ kɛ tuma min na karamɔgɔw bɛ an kɔrɔw bɛ ale Siribɛni Bɔyɛni ninnu kelen ka anniversaire ko laɲini san 1995 karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma yɛrɛ kan. Mɔgɔ ti mɔgɔ dɔn k'a yɛrɛ bɔ nka mɔgɔ commentaire de kan ɲi da wɛrɛ la n'a yɛrɛ ye nka a yɛrɛ ɲɛw fɔli sa nin o kan y'a yɛrɛ da. Donc karamɔgɔ yɛrɛ ye kayiti dɔ kɛ a bɛnbaw la a faw la a bangenisanw na k'a dati yɛrɛ fɔ le 12 mai 1955. Donc a donna kalan na san min na école la a donna madrasa la san min na sara fɛ hali a kɛra kalo min na jate min na k'a bɛɛ fɔ o kɛti la fo ka na se Ba Madani ka fatuli la o kɛti in de la a b'a fɔ a kɔnɔ ko a ka cɛkɔrɔba fatura ka bɛn 26 février ma 1975. Allahu akbar. 76. Donc an y'a dati dɔn ka kalo dɔn n'o ye année ani a jour ani a mois. Donc an y'o dɔn. O y'a sɔrɔ la ɲɛfɔliw ma kɛ a kan ten kosɛbɛ. Sɛbɛnniw ma kɛ hali karamɔgɔ yɛrɛ kan ko o kun carinna. Donc ne yɛrɛ y'i labɛn ka taa Tamani ne ye su 3 kɛ Tamani. Ne yɛrɛ taara moto de la ni terikɛ dɔ Mohamed Samake. Donc an taara Tamani. Ba Madani dɔnbaga minnu bɛ yen n'u ma ban fɔlɔ an n'olu ye ɲɔgɔn ye. Ani an ba baro la n'o y'an ka musokɔrɔba ye Aba Ala ka hinɛ a la a bɛ tiɲɛ so bi. A ye caman fɔ an ɲɛna Ba Madani jogow la ka caman fɔ an ɲɛna hali Ba Madani tanaw la a ti fɛn min fɛ fiyewu. Ani Ba Madani ka Ala ni sira n'a ka fɔ ni sira ni olu maracogo yɛrɛ la ani denw. Ne ni Aba y'a kuma caman kɛ. O don na an tɛnɛmuso fana y'an sɔrɔ yen n'o ye Baro Hayidara fana bɛ tiɲɛ so Ala ka lahara sɔn sumaya ye. Donc o fana ye caman fɔ. O don na Sokungo Madani Ala ka sini kɛnɛya d'a ma. Ale yɛrɛ kɛra an fɛ ale de bɛ don ni du kɔnɔ ni karamɔgɔ denmisɛnninya kɛ ni Ba Madani ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ba Madani ye mɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sokungo Madani bilala ne ɲɛ. Ale fana lamɔna Ba Madani ka so kɔnɔ. Ba Madani tun bɛ olu mara cogo min na Sokungo Madani ye caman lakale an ɲɛna ka tila ka cɛw fana yira na minnu bɛ se ka ɲɛfɔ. An ka cɛkɔrɔba Ala ka sini kɛnɛya d'a ma n'o ye Baba Tarawele. Donc ko Masi Baba n'o ye Baro ale ka sotigi ye. Donc ni ale fana baro la. Donc ale ye fɛn caman fɔ depuis karamɔgɔ yɛrɛ ma na. Donc fo ka na se a ka nali ma a ka denmisɛnninya a ye kabako minnu kɛ fɛn caman fɔ ale ye fɛn caman lakale ɲɛ. An seginna ka na Bamakɔ ka na ɲamakalaw fana ɲininka. An ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen o tun bɛ Bankɔni na u b'a fɔ a ma ko Funɛ Sitan Dabo a fatura bi a fana bɛ tiɲɛ so. Ne n'ale kumana a bɛ heure 1 bɔ n y'a enregistré n y'a passé radio yɛrɛ la. Funɛ Sitan Dabo ale ko ale furula ka taa Tamani ale barawulika de ale furula ka taa Tamani. Donc 1955 yɛrɛ de la ale furula ka taa Tamani. O kɛra Seku Usmane Madani Hayidara ka jɛnɛba daminɛ sa ye. Donc ale bɛ Aba dɔn a bɛ Ba Madani dɔn a bɛ Tamani dɔn. O kɔfɛ tuguni ale fana baden kɔrɔkɛ n'o ye Badaraman Dabo Kalabankɔrɔ Badaraman Dabo
Kone Badraman Dabo anale fana barola a émission ke chama fanyana ale funay to robado kuno na fana do ka koro kosobe abi fatu do na isam bisigi ni ko jansoro Allahu akbar donc kala bankoro Badraman Dabo anale fana barola ale fana fen chama ko o se fait 2007 de kene ka soro ka sigi ba madani togola ka keni février kalo ye ni togoyende la ka do anga calendrier fana kono ka kila ka do rapport be kono international national be ansaru be domba minu nyenema san kono ni be hali fo woden dan kono na e kana to aka teme fika jienbo akalama ba madani ka fatuli o hommage hakili jigi no tashibla o ya dondo yi ba calendrier la agar sabe ka événement ba domba minu ne abi tashibla ke ala ni so jawla ani sununa donc ale be o konana iba sura nga calendrier la mo kan ga jando ala tiens aidra o sera fait anga choroba do be no nam Latis Touré no famille fondatrice ka représentant y anga moludo la kuma be ale kuma kuma do koraba ko sirsman madana haidara yere bia kalande umbiano ko haidara be ka femme ko fa ka sebene aya sebene Allahu akbar ko ka sebene tikatola o sebenu na ne bora kolo min kalama o kera Umar Traoré ko karamo abi communiste la ale kolo de gafe sebe koni bora min kalama wakila jama fana chama yo ode fengen sebena nko de la après akila ka a sebe balu talana o ko fe Omar je kila ka traduit kana français la no de ko Haidara ye Johnny Umar Traoré donc karamogo bema o botogo ira foka na se a restaurant lima tamani ba madani ka barawo o chamon be ale ka o livre fole o kono Allahu akbar o ko fe an karamogo were no e Badruddin Mohamed Lamine Touré Côte d'Ivoire donc wale fana ye sebenu chama ke akumana sebenu ke bayaka mais ye karamogo ka tarihu flabo kerengere ma ka laba ko al mujaddidul a'azami Allahu akbar le grand rénovateur al mujaddidul a'azami ale ka o livre konana abe kuma Cheikh Ousmane Madani Haidara kan abema o natogo la ka kuma ba Madani yere kan chamana abangini ni aka furu na deuni ajogo ni aka baraw abi nyefoli chama ke aka o livre o konana wallahi o ko fe an karamogo Ladi Ahmed Tidjani Sankari Côte d'Ivoire Haidara Seydina Ali ale livre chama sebe na kan livre mbe no ko Asidu Haidara wa Ansaruddin Allahu akbar ni rakumbe ameni ko nuna alisa kuma dola ni ngota do ne sera mo be wuli de yinina wallahi ngota re do na ni asoro question de kera wa ma kuma mona ko ba madani bangena mi san joli a fon mi tando livre sebena ni Latis ka yinini a livre chamo ni beno hali anga pro nation la convention cité no nanti livre no kuma fora mo ka segi kata livre mo ka tiere la ka ba ko membala ni livre bora arabu kana to ga meno de bina ko ato ka mi sorwa ni mi bora to kana arabu ka meno bi joko o arabu ka mi sorwa na bi bo ka meno ka mo re cita ni to wallahi ni livre ka ne a français be wa nga français ta fana bana yirula wa ko arabu non fana bana ko to ko arabu be sorwa donc lay ametian kan livre ko Asidu Haidara wa Ansaruddin ko Cheikh Ousmane Madani Haidara ni Ansaruddin Allahu akbar donc karamogo fana Chérifia yere femme abe o développer a kono kana se aga page 14 ma ko Abu Haidar Haidara fa wallahi donc page 15 pour attacher page 20 ma tiere la ay wala li kala e basu bake ala ay interview chama ke na yi minu sebe ka ke livre nu konana ibi wasake ba Madani kala ala ya chama ay minu men dawla ane ay minu ye livre wero konana minu konanye ayol chama fara no ka donc ni kenena mi karama o wele o ga sega tan livre no ma pour que o ga sega nyefoli chama ke baro kena dante yaye wa ya kena were sigun kuni anga nyene no ke anga kena ni nyene ma fambe fe an sabade tarashuna ay fenge to ma nya buluda tine Latis blalanye
Bamadani ka kuma bawo dɔw ko fɛnw fɔ ka tila ka walanda yɛrɛ dɔ de bɔ Bamadani ka ɲɛnama la parce que mɔgɔ ɲɛfɔli n b'a fɔra fila don a fɔlɔfɔlɔ ye a yɛrɛ ka personne ye mɔgɔ jɔn don a bangena min a ye san joli k'a la a ye fɛn o b'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ ka personne n'o de ye chaque sogo mais a ka personnalité n'o y'a yɛrɛ ka cogoya ye kalan dɔw de bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw ka ɲɛnama kɔnɔna a ɲɛnama yɛrɛ ye kalanfɛn de ale yɛrɛ kɔtɛ k'a tɔgɔ n'a jamu mais i b'a sɔrɔ a ka kɛta la e bɛ se k'i ka ɲɛnamaya ko wɛrɛ ɲɛnabɔ ale ka kɛta dɔ kɔnɔna na bon personnalité kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ Bamadani fana na minnu ye kalanfɛnw ye ale ye point damadɔ de fɔ waati kama a y'a dan sira fɛ donc komi banin don a mana janya cogo o cogo la ka hakilitigi kɛ saya la ni walanda minnu kan ka sɔrɔ a ka saya la donc an karamɔgɔ Bala tɛmɛna o sira ninnu de fɛ dɔw bɛ ka ɲininka ko a ma don a ka mawudu kɔnɔ ko nin de y'a ka mawudu ye parce que saya kɛnɛ de don donc hakilitigi la a bolodara ten ale k'a fɔ ten donc ne fana ta ye ka nin fɔ nin cogoyanin in na ka se ka nin ɲɛfɔliw kɛ a kun ye bi kɔfɛ ɲɛniniw ni ɲɛfɔliw ka surunya ale ta in dɔrɔn de ye karamɔgɔya yɔrɔ ye sinon ne ni Lati Dɛmɛ ta in bɛɛ bɛ se k'o kɛ parce que ne yɛrɛ bɛ k'an sinsin mɔgɔ dɔw ta kan olu tɛ wajulikɛla ye olu ka kitabuw kan olu tɛ wajulikɛla ye donc o kɔrɔ ko ka jɔ ka kuma Bamadani kɔni kan n'a ka baaraw o sirilen tɛ i ka kɛ wajulikɛla ye nka sirilen bɛ i ka kɛ ko ɲɛɲinikɛla ye i ye min ɲɛɲini i bɛ se k'o ɲɛfɔra parce que ale tɛ gafe kɔnɔ o a kɛra kɛnɛ kan de a yebagaw bɛɛ ma sa a kɛra minnu ye a kɛra minnu ɲɛna a kɛra minnu bolo olu bɛɛ ma tunu donc hali sini ni mɔgɔ bɛ ɲɛɲini kɛ i bɛ se ka bɛn ni mɔgɔ wɛrɛ ye min fana bɛ taamasiyɛnw ni fɛn wɛrɛw dɔn a la o de kama dalafɔliw don kuma dɔ la a dati dɔw bɛ se ka ɲɔgɔn jɛ faamu dɔw kama i n'a fɔ misali an bɛɛ la hala bi an ka gafe dɔw kɔnɔna na Bamadani fatura le 26 février k'a bɛ bɛn dimanche ma mais n'i y'a gosi ka taa calendrier la a bɛ bɛn jeudi de ma dimanche tɛ le 26 février n'i y'a ta cogo cogo jeudi de don dimanche tɛ voilà o kɔrɔ alamisa de don Hamala n'o ye an ka professeur ye ale ye livre kɛrɛnkɛrɛnnen de bɔ ko Bamadani le visionnaire religieux Bamadani le visionnaire religieux abo kama ko arai ad-dini aw sahibu ru'yati ad-diniya walma al-mustabsiru ad-dini o bɛɛ de visionnaire religieux o kɔrɔ visionnaire ye donja yebaga de maa min bi to bila ka sini ye ka sini dɔn a fɔ nin ma ko visionnaire donja yebagaw donc o diinɛ donja yebagaw cɛw diɲɛ kɔnɔ Bamadani ye o de bari Bamadani ye fɛn dɔw kɛ a ti faamu a donna a ti faamu a yɔrɔ la nka ye donja de ɲɛsigi san 30 o san 50 a ko wara k'u jɔ a ye fɛn caman de kɛ o la i bɛna ye ko Bamadani mɔgɔ gansan tɛ visionnaire tun don Lati dabɔra ka don a la karamɔgɔ b'a fɔ fɛn caman na a ye ale koroni minnu kɛ a dɔw gɛlɛyara kosɛbɛ kuma dɔ fɔ ale b'a yɛrɛ ɲininka mun de bɛ yen fɔ a y'a fɔ ne tamani fɔ a don dɔ gɛlɛyara baw yɛrɛ ye samani k'a la k'a fɔ nin dun y'i den ye yɔrɔ o b'a yira ko a gɛlɛyara donc o ko kɛcogo ninnu n'i tɛ visionnaire ye a yecogo bɛ yen a bɛ e degun mɔgɔ bɛ nin k'a den na cogo di sɔrɔ bɛɛ b'i la hɛrɛ bɛɛ b'i la mais i bɛ ka a bɛɛ de bɛ k'i jabɔ e ka hɛrɛ la mais i yɛrɛ joli i ka denbaya a bɛ taa mɔni min kɛ a mɔnikɛ ɲɔgɔn dɔ de y'a lakale ko Bamadani tun bɛ taa olu nɔfɛ a b'a ka moto jɔ ka tugu nɔfɛ kurun na ka bɔ fo Moti ka na fo Segu ka na se fo Tamani yɛrɛ ka se fo Kulukoro fo Guni o danganba ninnu a y'u tɔgɔ fana sɛbɛn bɛ bolo ba bolofara fɛn o fɛn bɛ yen nɔ jɛgɛ mɔnikɛyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ko Bamadani ye olu ye mɔni kɛ ka daminɛ Moti fo Kulukoro Guni a ko yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ ni mɔnikɛlaw sɔmɔnɔ ni boso yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye badunba ye nin ye jɛgɛ sɔrɔ yɔrɔba ye ko wa badun kɔnɔna na ni jɔ kun balana ko Bamadani de tun bɛ jigin ka jigin o ji dun ninnu na ka taa jɔ feere kelen bɔ dɔgɔkun kelen bɔli kɔfɛ n'u tilala n'u ye jɛgɛ min sɔrɔ feeretaw bɔra la u bɛ jɛgɛ kɛnɛ tɔw san waati labanw na o b'a fɔ o b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ mais ni Bamadani ta dira ma a bɛ tila k'a fɔ ko non ale mana mɔni jɛgɛ feere kama a mana jɛgɛ minɛ kama mais ko mɔni jaɲɛ de kama k'ale bɛ na quoi donc a ti sɔn
o yɛrɛ fana b'a jawara ko Bamadan e ti sɔn ko mais i bɔra ka denma de to tile 7 i kun fɛ mɔni sen fɛ e ti donna hali jɛgɛ kunkolo ye ko tɛ ɲɛ ni minɛ i ka taa di an buramuso ma ni minɛ i ka taa di denmisɛnninw ma ne yɛrɛ tɛ a fɛ u b'a jagoya wallahi Aïdara donc Bamadan sɔrɔ tun bɛ a la maa karilen tun wallahi donc o tun y'a ka kɛcogo ye o don halisa ale ye livre sɛbɛn ka kuma Bamadan ka kɛrɛnkɛrɛn ma wa ka livre bɛ a kumana Seydi Ousmane Madani Haidara kan o livre caman fana bɛ yen livre sɛbɛnna ka dɔgɔ min kɔni bɛ kuma Seydi Ousmane Madani Haidara ka biographie kan hali n'a kɛra au moins page 1 i b'a sɔrɔ a bɛ kuma Bamadan kan parce que n'i bɛ kuma Haidara kan n'i ko jɔn don dɔrɔn i bɛna fɔ ko a fa a ba i tɛna se ka da tɔgɔ fɔli ma i bɛ tɔgɔw fɔ ko o fana ka jatew fɔ ka n'u ka koba dɔw fɔ ka na don Haidara yɛrɛ la ka don Haidara ma bɔ gansan na o sɛbɛnni yɛrɛ cogoya yɛrɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na hali n'a kɛra phrase damadɔ ye walima page damadɔ yɛrɛ au moins page 1 tɛrɛ damadɔ i b'o sigi Bamadan kan o kɔrɔ livre fɛn o fɛn k'a fɔ ma ko biographie a ka ca la i b'a sɔrɔ la minnu bɛ arabu la minnu bɛ français la minnu bɛ bamanankan na minnu bɛ nko la i b'a sɔrɔ la o kelen bɛ ka sɔnni sigi Bamadan ka fɛn kan nka bɛɛ bi bɛn a kan dati ninnu olu ti ɲɔgɔn cɛ mais bɛɛ bi bɛn Bamadan ka mankutu kan ko fɔnisiri tun don ala ɲɛsiranɲɛbaga tun don o don Aïdara wallahi o don a kun ti jɛ ni den si ka kulonkɛ ko ye a bolo so kungo Madani ko ten ko su mana ko fitiri fɔlɔ dubi tun bɛ don joona fitiri safo kɔfɛ ni surafanaw dunna ko mɔgɔ si ti bɔ Allahu akbar bɔli tɛ dɛ ko Bamadan tun b'a fɔ ko ka da to n da tora a b'a fɔ Aba ma ko denmisɛnninw bɛɛ donna wa u bɛɛ dara wa Aba b'a fɔ k'u bɛɛ dara sigana tɛ ko danna ti kɔlɔsi bali Bamadan bɛɛ ta de ka t'i jɔ k'i wele de hali ni sunɔgɔbatɔ don i b'a laminɛ de ka sɔrɔ k'i da k'a dɔn k'i bi so kɔnɔ ko tun ye Bamadan ka cogoya ye a ka fɔnisiriya a n'a ka ala ɲɛsiranya olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n y'a fɔ n ko donjan ɲɛbaga don Bamadan yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ye kuranɛ aya dɔw tafsiri de ye i n'a fɔ Ibrahima n'a denkɛ Ismaila ka kisa donc kantigɛli kisa a y'o mɛn waati koronnen don mais n'i y'o lajɛ ala bɛna fɔ ko falama asilama tuma min na den sɔnna ni fa sɔnna a ye den da k'a b'a kantigɛ ala ka sɔrɔ ka wele da ko Ibrahima i ye layidu min ta ko i y'a tiɲɛtigiya donc an ye den kuma bɔ ni kumabɔli fɛn ye min ka bon n'o ye saga ye donc o aya in n'o kɛcogo a y'a den di ala y'a den minɛ ka diɲɛ d'a ma Ibrahima la Bamadan kɛra sababu ye k'o ko in da kɛnɛ kan o cogoya kelen na Mariyama ni Isa ni Imrana ka denbaya kuranɛ aya minnu bɛ kuma o kan an tun y'o da Bani Israila ko la mais Bamadan ye o aya in fana ɲɛnɛmaya ko ja ala kelen don ni jɔra ala ye ala bɛ jɔ ye donc nin sira ninnu tun don ka se ka da don minnu na k'a fɔ ka kɛ ni waati ye ala k'an bɛ sɔn a ma donc Bamadan n'i ye nin aya 2 ta i bɛna ye Bamadan bɛ an hakili jigin ala ko ala kelen de don ala ma yɛlɛma fiyewu ala bɛ lɛdu ta ni jɔra ale ala ye ala bɛ jɔ ye donc ala bɛ Bamadan ye an segin ka t'o kɔnɔ ka yira ko nin aya ninnu ma to se o ma yɛlɛma hali sini ni mɔgɔ min jɔra ala bɛ jɔ ye Haidara a bisimila Haidara bisimila donc Bamadan ka ɲɛnɛmaya la kalan min bɛ sɔrɔ a la k'a dɔn ko donjan yebaga don ni baro minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ karamɔgɔ caman b'a da Ibrahima ni a den na o bolo ko Ibrahima ko kɛrɛnkɛrɛnnen de don tiɲɛ don nabi ɲumanw bɛ rôle dɔ jouer mais rôle nin ye samilu de ye mɔgɔ mɔgɔ jɔra ala ye nin cogo la hali ni tɛ nabi ɲuman ye a ye bonya min layidu ta i ye donc ala bɛ o dafa ala bɛ o dafa i ye la yughayyiru Allahu ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala ti maa si ka cogoya yɛlɛma fo ni yɛrɛ ŋaniya yɛlɛmana Ibrahima deni kelen a y'o min sɔrɔ a y'o de di ala ma kantigɛli bolo ma k'a daminɛ a den laban na ka na a kɔrɔbalen a ɲɛna tigɛra don min na n'a nana filɛ tile damadɔ ka sogo da a la a ka sɔn k'a fɔ k'a bɛ den in kantigɛ karamɔgɔw b'a fɔ a ɲɛna a ye fagali da yɛrɛ den yɛrɛ la o sitanɛ yɛrɛ nana k'a bɛna den in nɛgɛ a taara k'a bɛ Ibrahima nɛgɛ a taara k'a bɛ taa denba nɛgɛ olu bɛɛ lajɛlen ye sitanɛ jigitigɛ jaabi de dɛ a ma
bain jora no ye hajarai ismaila jora qur'ana yɛrɛ bɛ min fɔ ko kuma min na ibrahima ko adema ya buna inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara akunde ne sogora ka ye de ne bi ka e kantigɛ donc e yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn o la ko den ko ma ya abati fal ma to umar satajiduni inshallah min as-sabirin akun fa min ibla la mina o kɛ i bɛna sɔrɔ ne ye den ye min jɛna ni ala ka latigɛ ye ala ka yamaruya ye kuranɛ ko falamma aslama ko tuma min na den sɔnna a ka jɛn ni fagali ye den fitininini ko a bɛna faga ala de ka sagaw to yen ka baw to yen nɔ ka sɛw to yen nɔ fa bɛna ale faga ala de sisan ne fana taara ka taa su cogo to a ye sitanɛ gɛn falamma aslama ibrahima yɛrɛ cɛkɔrɔba si jɛ ka denni kelenni o y'o nin de min man lamɔ a bolo tile damadɔ dɔrɔn k'a fɔ k'a ka kan tigɛ a sɔnna donc kuranɛ bɛ olu fila dɔrɔn de ta tarikutigiw bɛ muso in fana ta fɔ ko sitanɛ taara o kan nka ni fila de tun bɛ kɛnɛ kan wasa kɛra ni o ye aya la ko tuma min na olu sɔnna a ye den nin da k'a b'a kan tigɛ tuma min na muru dɛsɛra ka sogo tigɛ k'a sɔrɔ a bɛ fara tigɛ ko weleda bɔra sanfɛ ko ibrahima kad sadaqta ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin wa fadaynahu bi dhibhin azim ibrahima e ye ala ka layidu tiɲɛtigiya donc nin cogoya de la min ɲumankɛlaw lajarabi ka tila k'u ka sara kɛ ta n ye den nin kuma bɔ i bolo lasegin a kɔfɛ n y'a kuma bɔ ni saga ye bamadani denni kelen an karamɔgɔ la hadisi dɛmɛ bɔra ka fɔ fɔlɔ Atumata fatura o bɛ caman fɔ la a kɔni donna san 10 kɔnɔna na donc o fatura ka sɔrɔ den wɛrɛ tɛ yen san damadɔ fana kɛra yanni karamɔgɔ bɛ sɔrɔ donc mais o n'a ta bamadani layidu ta ko n'ale ye den le sɔrɔ denmisɛnnin kelen ɲɛnatigɛ kuma fatulen kɔfɛ a bɛna den min sɔrɔ n'o kɛra cɛman ye a b'o di ala ma de ka ibrahima ladege o den kelen sɔrɔli k'a fɔ ko n y'a di ala ma a m'a to kalanyɔrɔ la mɔgɔ bɛ kalanyɔrɔ ye de depuis Seydou Ousmane Madani Hayidara tɔgɔ la ala de kɛrɛnkɛrɛnna yen nɔ Seydou Ousmane Madani Hayidara tɔgɔ dara jɔn de la Bakuru ka suma na misiri welela dɔ a bɛ hakɛ to yɔrɔ an fɛ yan nɔ misiri welela o kɔni alimamu yɛrɛ fana n'u ka ko bɛɛ olu fana bi minnu sɔrɔ misiri welew t'o sɔrɔ fo an fɛ yan nɔ fo denmisɛnnin jeunesse t'a kɛ jeune t'a kɛ wa kuma dɔ la yɛrɛ i b'a fɔ ko misiri maga o kɔrɔ fiɲɛtɔ min tɛ taa yɔrɔ si donc ale de bɛ charger misiri wele la parce que ale tɛ taa yɔrɔ si ale tɛ baara wɛrɛ kɛ donc o y'o ye nka misiri welela kɔni a garadi ka dɔgɔ alimami garadi kɔrɔ misiri kɔni kɔnɔ a ka bon ala bolo dɛ kira y'a fɔ ko atwalu nasi anakan yawmal qiyamah al mu'azzinun mɔgɔ minnu jɔ kunama ka jan nin bɛɛ ye u kan bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ni u b'u ka wele kan jaabi misiri welela jɔlen b'a bɛɛ ye lahara kɛnɛ kan a bɛ intervention kɛ na o de kama ne bɛ to k'a fɔ Ouattara ye n k'a ka hakili to n na dɛ a ka hakili to n na dɛ atwalu nasi anakan yawmal qiyamah al mu'azzinun donc misiri welela dɔ de nana u yɛrɛ t'a bɔ fan dɔ ka na jigin sirifiw ka misiri la tuma min na a sera muso furu ye olu yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka u ka dugulenden dɔ d'a ma n'o ye Bakuru ye halisa ka se k'ale dɔn dunanya ma se ka bɔ a tɔgɔ kan a ka se ka dɔn Bakuru ka zumana o b'ale ni zumana tɔw bɔ ɲɔgɔn na a muso de kɛra ka dɛrɛsi ye a jigiyɔrɔ n'a tileyɔrɔ ye serifila bulon kɔnɔ ani serifila misiri la ale de bɛ misiriw wele donc Bamadani a ka waritigiya fɔra a ka waritigiya Bamadani sara k'a sɔrɔ o don na 1976 la k'a sɔrɔ a ka juru min bɛ mɔgɔ la a bɛ miliyɔn bɔ année 1976 la miliyɔn o waati y'a sɔrɔ moto bɛ Bamadani bolo année 76 la donc o kɔrɔ Bamadani tun ye setigi ye ka sɛnɛ kɛ ka mɔni kɛ ka jago kɛ commerçant import export de tun a bɛ taa Mopti ka na n'a ye jɔ la ale de bɛ bɛɛ servi jɔ la o kɔrɔ se tun b'a ye sɔsɔli si tɛ o la ka tamani nisɔngɔ sara a y'o kɛ san dɔw la an m'o mɛn du kɔnɔ dɛ tamanikaw de y'o fɔ an ye Bamadani Hayidara donc Bamadani a fɔlɔfɔlɔ ma daminɛ dugu ma na fɔlɔ ko setigi don setigi caman bi setigi de tɔgɔ da nata kama a b'a jɔ ni denkuli a b'a jɔ n'a tɔgɔman ye n'a tɔgɔman ɲɛnatigɛra a b'a bila ka taa a tɔgɔman fɛ yen nɔ a nata ka ca setigi
filana bamada ni ye karamogo de olu de almamilakaw ye almamilaka ka aka misiri welela tɔgɔ de da o fana ti laada ye fiyewu an fɛ yan nɔ muazinu ni misiri mamuru tɔgɔ bɛ alimami tɔgɔ da hali ni fɛngɛ tɛ mais alimami ka misiri welela tɔgɔ da histoire kɔni kɔnɔna la n y'a fɔlɔ ye bamada ni ta in de la waritigi ka fantan tɔgɔ da ko diinɛ b'a bolo a fɔlɔ y'ale de o kɔfɛ tuguni an yɛrɛ ka cogoyaw la bamada ni ye sirifi de ye nin ye mɔgɔ wɛrɛ ye silamɛ ɲuman fɛn o fɛn n'i tɛ sirifi ye i b'i yɛrɛ dɔgɔya sirifiw ye k'u ka bonya ye ala ka bonya ye i b'i yɛrɛ dɔgɔya u ye k'a fɔ u ka danbe ka fisa ni danbe o kɛra laada yɛrɛ de fo ka bɔ diinɛ yɛrɛ la donc o kɔrɔ sirifi don donc sirifi de hɔrɔma bɛ ɲini sirifi de barika bɛ ɲini i bɛ den tɔgɔ da ale la de yalasa den ka kɛ ŋana ye bamada ni waritigi bamada ni alimamilaka bamada ni sirifi o k'a ka muazinu tɔgɔ da misiri welela fana misiri welela gansan tɛ dɛ fo a dunanlama aw ka fɔlɔ mɔgɔw ka dunanko fana jateminɛ dɛ dunan bɔyɔrɔ ja dugulen fana don dugulen ka dunan tɔgɔ da alimami ka misiri welela tɔgɔ da donc sirifi ka mɔgɔ gansan tɔgɔ da nafolotigi ka fantan tɔgɔ da mɔgɔw kabakoyara la mais i kɔrɔw ni fɛnw bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ denw tɔgɔ da o mɔkɛ n'o fɛnw la de tɛ an ka somɔgɔ si ye a ko ala mɔgɔ de don baba Tarawele y'a lakale ne ɲɛna a ko kuma de don ko karamɔgɔ tɔgɔma tun bɛ karamɔgɔ da a sigi a kan na ko a ka kuma tun ka teli k'a b'a fɔ sirifiw ka ne tɔgɔ da aw tɛ ne dɔn aw tɛ ne bɔyɔrɔ dɔn ne misiri wulila ne bɔyɔrɔ ja sirifiw n'a ye ne tɔgɔ da ne tɔgɔma tɔgɔ bɛ fɔ dɛ o bamada ni y'a ye de k'a sɔrɔ a ma ye a ɲɛ la a y'a ye de o a y'a yeli yeli bɛɛ tɛ ɲɛ ka kisɛ ninnu ala ɲɛ sirannenbaw kulubul awliya ilaha uyunun tara ma la yaral mubsiruna ni siranna ala ɲɛ ala bɛ ɲɛ dɔ d'i ma u bɛ fɛn ye ɲɛkisɛ coronen tɛ fɛn min ye gansan tɛ koyi bamada ni visionnaire de don o de kama a ye nin tɔgɔ da wa cɛ in fana ka kuma kun y'o de a ko ale tɔgɔma fana tɔgɔ bɛ fɔ diɲɛ bɛna ale tɔgɔma dɔn donc a ma dogo diɲɛ na dɛ le visionnaire bamada ni hayidara donc n'i y'a ye den ka di ala ma o daminɛna o la fɔlɔ den tɔgɔ da cogo ni dalilu naani bɛɛ kɔfɛ a ye den tɔgɔ da a ka miirina ye fɔlɔ fana diinɛ kalan kɔni o ye k'a don morikalan na k'a don larabu la donc karamɔgɔ minɛna k'a don école la diyagoya la o tun y'o waati ye f'i ka kumabɔlifɛn de di donc bamada ni san kelen kɛ o démarche la pour que den bɛ se ka d'a ma a k'a don morikalan na nin kosɔn a ye laɲini dɔ de ta a ye bi de ɲini nka an b'a fɔ a ye layidu min ta ala ye den in ma di ala ma ala y'a minɛ dɛrɛ o yɔrɔ fana na o bɛ an hakili jigin Imrana muso la inni nazartu ma fi batni muharraran ko Imrana muso awɔ o de ye layidu ta a lajɔlen a ko ala den min bɛ ne kɔnɔ ni a den n ye yɛrɛma sɔrɔ den na don min na n bɛna den nin di ala ma o y'a sɔrɔ Zakariya o de ye nabi ɲuman ye o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye karamɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen nɔ o bolo mais ale ye kira ye ale ye nabi ɲuman ye donc den nin bangenen sisan Imrana yɛrɛ dun fana ye nabi ɲuman ye donc o muso de bɛ ka layidu ta ko n'ale filɛ nin ye garisɛgɛ min b'a la n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ a bɛna den nin bila ala ka sira o de ye muhariru ye k'a kan hɔrɔnya ka jɛ a kɔ denya mɔgɔw bɛɛ la fo a ka baara ka bɛn ala ko ma ani misiri ladonni tuma min na a jiginna den nana kɛ muso ye ale tun bolo a ka jateminɛw ni a bɛ taamasiyɛn ni sogo minnu ye ale bolo ko den ye cɛ de ye den nana jigin a kɛra muso ye a ko ala walaysa zakaru kal unsa inni wada'tuha unsa ala ko ne b'a dɔn o ye min depuis bɛ layidu ta min b'i la ne de tun b'o dɔn e tun t'a dɔn ko nka ko cɛ ni muso tɛ kelen ye nka n ka miiri tun ye min ye ala y'a kɛ min ka di e ye ala de b'o kun dɔn nka ala ne ka kumakan in tɛ yɛlɛma ala ye den in ta n y'a d'i ma n y'a kalifa e ma ne kɔni b'a lamɔ n'a sera nafa ye n b'a di misiri la donc a ko n ye den in di a ma ala i ka den in minɛ i ka den in n'a bɔkolo fana bɛɛ minɛ i ka barika dɔ la donc den in nana se san 7 san 8 ma a bɛ se ka misiri fiɲɛw fɔ a bɛ se ka yɔrɔ jɔsi donc dɔnnibaga yɛrɛ minnu bɛ yen ala bɛ nɔrɔ yira minnu fana na olu bɛɛ nana girin a kan k'a fɔ k'u bɛ na
Allah do akadine ma ba ngo ko mina deni ala ma ya dogoda de ko mina deni ala ma to be u kamo ibadin ma kala kala filide haydra Zakaria o de ka kala bola haydra fa kafala Zakaria odo Zakaria we alamo wallahi Mariama odo na yawjaw kam mirina na muso ye nogode ati do ala batola ali muso mana fian fa jitemi misiri fian na muso ya fatimi na ye misiri français kala ni misiri muso ye fini min ko ete sele na yawjaw kun fe muso kumete tu tabarul mar'atu indal yahudi najasatan muso min nogode haydra wallahi odo muso timbili ati jati ala don ga be ledu ta ko na muso di ala ma o kun banen no muso la akono gwana mais Zakaria o ya mene parce que we nabi ma ba do muso ti guansanye anga nyama kala ba fo ko ni ala deli de baraka mala ko ni ma président ka ba ke muso di bare ko muso di be don mara wolo ale de be waliji wolo ale de be tokoti wolo ale de be fama wolo haydra e kera fo fe ko ni bora mina we muso di ni muso ma ke fen ya e min so se ke fen ai donc Zakaria ya muso indira ma no Mariama na donc ba madani fana ye a den di alama ka di misri wele lama ala fana ya mene to la were ya ko ale to ma to bi fo Allahu akbar ya fo kala kundala ma janya na ko ko classique kala me doni ne bonana ka teme kala yere ka fe haydra kala ko ye doni ala ya shirif Usman madani haydra don son doni na ka soro classique tigay kenaka wallahi ni kala na ka nya soro anga bi madrasa la kase niveau don parce que madrasa la depuis koroma la macheri do bi na be ko ni fembe la macheri do bi ta damne 7e de la macheri do be no bi damne 7e de la ka da 9e na macheri be no lu bi kala lycée de la bi damne lycée re de la madrasa la école fana habité mais macheri be ni université ke itis obi damne fo université de la haydra odo donc ni be tafsiru ke tafsiru mago be usulu la usulu tafsir usulul fiqi donc usulu ni mantigu ni olu be damne an ko ni ka kala classe wakati la be damne lycée de la usulu be damne on fait 10e de la wata c'est 12e odo haydra mais itika tafsiru ke ka se ka ko danyo ma comparaison ke kanin gosi kanin bi ni gafsa ni mai ko ka sore bo doni ndo Chérif Ousmane Madani Haidara dana 6e de la o doni no mesdames les 10e na ya kalami Allahu akbar haydra balaga bi damne 9e de la an ga madrasa wati la bar ne bagi ke 2002 Allahu akbar donc 2099 2002 ne lycée ke o kono donc balaga be damne na en fait 9e de la odo haydra 9e mirasu be damne en fait 8e de la ilalla ne kala ilalla 8e de mirasu be damne balaga be damne 9e na wallahi usulu nunu ni mantiki nunu olu yara na soro olu bora la yere olu be damne ko lycée de la donc ni université ke be spécialisé toute faculté de choisir mais ni bela jere doni ni sera ni fengo fe ma kuma la do yere wala ndamna kan ne be hami karamo de la mais ni karamo ka do la be basro la o doni mbe ala mais ta do ya kala yoro mi tigay Allahu akbar wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh ni ma misrana ala ni ala bi son kay bo da fe yere ma sigini mi mo ma do ke bi se ka bo romina Allahu akbar misrana ala ni ala bi wasa siga to la baba we ala e karamo wasa to ko na ma fo nunu ka du ye qur'ana aya do tafsiri di siga to la kenaka karamo bu se ko kala e ba famu to ko na ngane bi fe ga aya do koro yere do ko ala kam mi ma choy do bi ay dara ka nyene ma fle e ba fa ka nyene ma fle bi de nga nyene ma fle e bi na do ko jati karamo ma fle de nga adoni tuma se akambe ndima haydra odo boy wega ne baba mo haydara yere be siga tafsiru min kan ko o ti tafsiru bela ni may ne bulu mais ne haydara yere fle ni min yala o de ka kene ka timala be mi fola yere sigay wallahi ale ka Allah ala ya ale mine to gomna kale ke to gomna o be aya do korofo ka kene ka teme isigile yere ka ko kibe gafo yele ma ko ala be fe ka mu fo ne Chérif Ousmane Madani Haidara na fala dro ba do ko jati surakallahu alazim ba ko rondela haydra wallahi odo baba donc ala ko tetuguni ako wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim nisrana ala ni ala bi lakala Allahu akbar wala de bi fen bela jelen do wallahi donc Chérif Ousmane Madani Haidara ni ba madani ka ngani yaye meta o fan fla fe donc classique dana yorom na parce que chokroba hamina kakala 6e ko fe kalan dana ye ni ale yɛrɛ ka dusu bari k'a ma examen sɔrɔ ka segin na ba madani ko ne ti fɔnɔ ka ɲɛbɔ a doni nɔfɛ ne tɛ e denya n denya mago ɲɛ e la bari e tɛ ne den ye Allahu akbar haydara
den ti ala fɛ nka den dɔw dira ala ma ala y'olu minɛ ala ye den dɔw lamɔ a ma den wolo nka a ye den dɔw lamɔ dɛ wallahi baba lam yalid wala min yulad ala ma den wolo nka ala ye den dɔw lamɔna ala yɛrɛ bolo siga t'o la aw ti sɔsɔ fiyewu ayi o tɛ sɔsɔ n'ala ye min lamɔ bi dan ye o jogo bi don o bi gɛrɛgɛrɛ de ala yɛrɛ bolo Allahu akbar donc ni siranna ala ɲɛ a bɛ dɔnni dɔ d'i ma min ti kilasi kɔnɔ dɔɔni min ma minɛ i ka karamɔgɔ la min ma minɛ karamɔgɔ da min ma minɛ hali gafe yɛrɛ kɔnɔna na tiɲɛ Hayidara a fɔ nin ma ko ala ka dɔnni dili o don donc o aya in fana i bɛn'o ye Cheikh Ousmane Madani Hayidara la sigi Mariama fa y'a ba y'a di ala y'a minɛ Cheikh Ousmane Madani Hayidara ba Madani fana y'a di denni kelen a y'o di ala ma ni a tɔgɔ dali ye k'a di ala ma n'a bilalen ka taa kalanyɔrɔ la a nalen ka bɔ kalanyɔrɔ la a ko halisa ne ka den ti e ye ne den ye nka n ka den t'i ye wallahi Allahu akbar i bɛ taa de sigi a y'a bila ka taa ba mama woro fana fɛ yen o don y'a sɔrɔ la o bɛ fan Sonko o ka bɔ fan Sonko ka tila ka na Bamakɔ Cheikh Ousmane Madani Hayidara nana fɔ de 1972 ka se 76 ma san 4 o don ba Madani ka farigan juguyalen farigan gɛlɛyalen donc baw y'a ye nin bɛ cogo min na bana nin tɛ fankelen fɛ mais Madani ma deli ka ni bana ɲɔgɔnna kɛ wallahi Baba Traoré y'a lakale ɲɛna ko ba Madani ka farigan nin juguyara ka la dɛsɛ ka to Mopti de Allahu akbar tale voyage la a taara Mopti donc a bɛ taa jɔ taa ninnu na yen nɔ ka na feere ko farigan y'a minɛ a dɛsɛra donc a débrouillera ka na Segu donc ko Sirifi Musa ni a kɔrɔkɛ dɔ olu wulila ka taa a nɔfɛ walima Sirifi Madu olu wulila ka taa a nɔfɛ ka na n'a ye ka furaw d'a ma ale y'a lakale ko bana in na k'u y'a sɛgɛsɛgɛ k'u k'a ma ko sayi de bɛ a la Allahu akbar ko sayi donc ko dɔ nana f'a ɲɛna k'a fɔra ko dangala sogo k'o ka fisa sayi ma u nana o f'a ɲɛna ko dangala sogo k'a fɔra ko o mana laban dɔrɔn k'o ka fisa sayi ma o kuma fɔra ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila saba fɛ ba Madani m'a kɛ o y'a ɲɛ ko mun na a m'a kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ale ka dɔnni ma se dangalan sogo dunni kiti ma a t'a kiti dɔnna o kama a t'a yɛrɛ furakɛ n'a ye Allahu akbar k'ale ma fɔ haramu don ko mais est-ce que o dunni bɛ daga wa Allahu akbar donc ko ni mɔgɔ n'ale t'o dɔn tiɲɛ na ale tɛ se k'a yɛrɛ furakɛ ni fɛn ye fura min n'a k'a dɔn ko o bi bɛn Allahu akbar ko ba Madani y'o fɔ donc bana ni nana degun nana n'a ye Tamani ci bila ka na Cheikh Ousmane Madani Hayidara ma dimanche dɔ le 22 février bana ni deguna o ye ci bila ka na Cheikh Ousmane Madani Hayidara fɛ ko a kana a fa lajɛ Cheikh Ousmane Madani Hayidara wulila ka na a fa lajɛ donc ka duwawu ni lajɛliw kɛ ka ɲɛnɛfɛnw bɔ ale tora a kɛrɛfɛ sa baw y'a fɔ a ɲɛna ko bana in bɛ cogo min na a ka kan a ka kɛ yɛrɛ bolo dutigi bɛɛ b'o ɲɛ ne de y'a ka den cɛman kelen a ka kan a ka k'i ɲɛna a ka kan a ka k'i bolo foliw bannen ka tile fila kɛ o la ba Madani ko ba Sumana o y'a wele ka na a ko i bɛ mun na yan nɔ a ko n na nin lajɛ de awɔ i ma lajɛ wa i ma n ka foli kɛ wa ko i bɛ segin ne y'i di ala ma ma kanu k'an bolo bɔ yen nɔfɛ o don ma se fɔlɔ Allahu akbar karamɔgɔ y'i labɛn k'a bɛ segin a ba dɔw vraiment makɔrɔba o de ko a ma ko ba Sumana ko to yan i fa bɛ cogo min na bana ka jugu ka k'a ka k'i bolo a ka k'a ka k'i ɲɛna wallahi wa o ye wulibali yɛrɛ de fana ye o ye tiɲɛ de k'a ma kɛ cogo di ko ba Madani ko don ko n ka segin k'i bɛ to yan komi kunun ta don de bɛ yen nɔ donc o bɛ dogo ni taabagaw taara tuma min na donc o bɛ se ka bɔ i b'a fɔ ko kurun taara k'i to Allahu akbar o kɛcogo fana ɲɛna ale ɲɛkɔrɔ ale tora yen Allahu akbar olu mun y'a dogo olu yɛrɛ da ma se k'a dogo ba Sumana dɔ bɛ wele fɛ dɔrɔn ba Madani ko ba Sumana hali bi wa Allahu akbar k'a y'a wele ka na a ko i bɛ mun de ɲini na a ko i ma faamu de ye ne ti fɔnɔ ka ɲɛbɔ o dunni nɔfɛ ne y'i di ala ma de i bɛ taa de
ngani tole me na ko denge folo ya la pour ne ga sai bolo ka ne da e bolo ko barka mi ne sago keli ba bi kuma dona go ko kotigi sago kafsani kunyuman keye karamo tumina kunyuman de ke abo ku kunyuman de la ni nga kotigi sago kuntoyi wala jate wala go tu kono ko kotigi sago kafsani kunyuman keye tika tola maidra ayi kala de akone ne sara itwa ni bola no tega twa o nataka ma ko ni sara nyana ni bolo dora na maya fi mo Allahu akbar jemi ta foka tu ka no wallahi eno munana abidondre tikatola orobe akarabara orobe akarabara na ramo rebe anye foro wazo kunun jigu tara kunun be ta fo segude donc mawli bi soro ta tayeno segu ka soro kana bomoko Allahu akbar kunun déplacer la kaba okera we moto tigi ne kale si moto tigi kofe ka bo tamani kana kono bugu kana mobili kunbe Allahu akbar ale kono be min don ale sigini kile sabade aya no ko chokoroba fatura subhanallah oni o taybina ye folola telephone tunte o wati la donc o ci lettre 7 nyinin to woni lettre blale ni on me do tato bomogo e bina ye ale ba me do mina ala ke do kuma do la ko se ka janyo ale kono sigina do mina o de kɛra le 23 donc o kɔfɛ de tile 3 y'a mɛn ko cɛkɔrɔba fatura Allahu akbar kɛra Bamadan ale fatura alamusa sɔgɔmada fɛ fajiri Allahu akbar a janaja kɛra alamusa do o la lafa je rappelle min kalama yo o rectifier an bɛɛ yɛrɛ y'a fɔ ka tɛmɛ ko dimanche ni 26 do o ye alamisa ye 26 février o ye alamisa ye donc a fatura fajiri fɛ ka janaja kɛ alamusa wulada fɛ n'o ye lansara seli sokungo madan misiga ma ale de y'a fɔ ɲɛna ka fara baba tarawele fana kan a ko wallahi ko tamanen dogodennin minɛna ka fa de mɔgɔw bolo olu tɛ min dɔn fiyewu Allahu akbar communiqué tɛ se ka labɔli kɛ o don na mais ko dafe dugu tɛ u bɛ mɔgɔ dɔn Bamadan ni dɔnbaga la bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais u ye mɔgɔw ye olu ma deli ka mɔgɔ minnu ye fiyewu Allahu akbar u ma deli ka mɔgɔ minnu ye olu y'o tamani minɛna ka fa de mais tamani minɛna ka suma ne ni cɛba in tununnen ye l'arbugia kɔni ne ni cɛba in a minɛna ka tunu donc a ye kalansenw de to a den ye a ma sa ka wari to Kaduru ni Musa ka baroɲɔgɔnya la yatimɛden 2 minnu ni cɛkɔrɔba ɲuman sara k'olu to ala ko nabi ɲuman 2 ka baara ko ko bari k'u fa kun ka ɲi u fa ye sanu de dogo diŋɛ kɔrɔ ka kogo jɔ a kan a denw ye nka Bamadan ni ka juru sɛbɛnw a y'a sɛbɛn de ko minnu a ka juru bɛ minnu na ko denw kana o kani k'u ta tɛ o ye k'u ta tɛ o ye nin y'a ka sanu dogo de mais kuranɛ bɛ k'o ka bonya fɔ mais Bamadan ni y'a taw de fo ko bɔ denw ka tiɲɛ na a kana nin dun ni taw ta ye nin juru ye n jɛna ko n yafara donc cɛbaw bɛ ɲɔgɔn ladege de kuranɛ ye min ko fɔ nka Bamadan ni tɛmɛn'o la an bɛ dugawu kɛ ala ka aya bolila kan ko kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram fɛn fɛn bɛ dugu sanfɛ don dɔ la a bɛ ban a fɔra den min ma ko ala ka balo siga t'a la ala ka hinɛ la bɛ fɔ a ma an bɛ dugawu kɛ Bamadan ye ka saya k'a ma lafiya k'a ka ɲɛnɛma kɛ an bolo kalan a ye walanda mun d'a ma k'o faamu di an ma ka bɔ kuma na yan nɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh